Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima ale kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la minisiri ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Général de division Abdoulaye Mayiga la, ale ye Mali ni Canada ka baarakɛla tɔnw bisimila n'an ko a ma ko Conseil d'affaires Mali et Canada n'a ɲɛmaaba n'o bɛ Amadou Moustapha Diop ale bolo. Sigi tun bɛ tali kɛ Mali ni Canada cɛ bɛn ani kelenya min bɛ yen ka o kolo don cogo min, ani fana sɔrɔko ni lakanako o bɛ yiriwa ni jamana fila ale ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. U ma dan o ma, u bɛ ka baara min kɔni bila sen kan ɲinan san 2026 san na, ka o yira minisiri ɲɛma ale kɔni na ka hakilina falen kɛ o baaraw yaasa ka dɛmɛ ani dɛmɛ don Mali autorité ma cogoya min na u ka baaraw la. Sigi kɛra kunun tɛnɛn uti kalo tile 3 san 2026. Karidu uti kalo tile 2 kana bila tɛnɛn na uti kalo tile 3 san 2026 min ye lakanako ye o kɔni fanga bonyalen don kosɛbɛ Kati kɔni ale kɔnɔna la. Ka d'a kan tigɛ kɛra jatigɛ wale maa caman na nin don kofɔlen na. Sotarama kɔni ale kɔni o kɔnɔna la n'ale ye transport en commun ka taa Kati kɔnɔ. Kunnafoni bɔra indicateur du renouveau ale yɔrɔ la ka bɛn kunun tɛnɛn ma. Dunbiya Mariam Tangara n'ale ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen don sigida saniya ale ni bɛnseya ni badabada yiriwali ma Mali jamana ale kɔnɔna la, ye taama kɛ ka taa Niger kɔni o jamana kan kunun tɛnɛn uti kalo tile 3 san 2026 ni ka sigi ka fɔ ka o ɲini Niger jamanakuntigi fɛ Général Abdourahamane Tchani. Kumaɲɔgɔnya tun bɛ tali kɛ yiri seli kan o tako sabanan baaraw min bɛ labɛn Maradi dugu kɔni o kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla dugukolo yɛrɛyɛrɛ ni a fanga kɔni tun bonyalen don kosɛbɛ Venezuela jamana kɔni o kan kabini juin kalo tile 24 tɛmɛnen. Kunnafoni sɔrɔlenw b'a jira ko maa 6,000 o de kɔni ni kɔni tora nin kɛwale cɛjugu kɔni o dafɛ waati tɛmɛnenw na. Nka a yirala ko an bɛ don min na i ko sisan ko maa 6,000 ka taa bila maa 125 o de kɔni ni kɔni tora nin kɛwale cɛjugu kɔni o dafɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ la. Laseli kɛra George Rodrigue ale yɔrɔ la tɛnɛn uti kalo tile 3 san 2026. Maliba TV1 jabarani lajɛbagaw ni ne bɛ dansi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimɛw na an sera ka min sɔrɔ k'a di aw ma ka bɛn bin tɛnɛn ma. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.